ana lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔlen ko radio Mandi la n'o radio Fréquence 93.8 kunnafoni a bɛ di min fɛ Yusuf Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele nɛgɛ kaɲɛ 7 ka taa bila kaɲɛ 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa i ni sɔgɔma a ni sɔgɔma ba somɔgɔw bɛɛ di alhamdulilayi y'a fɔ cogo min na foli dilen kɔfɛ sanga ni wagati radio Fréquence 3 kunkan don awɔ kɛn yɛrɛ radio sabanan min sigira Mali kɔnɔ Wolofabugu Bolibana ale sugu la yan kosɛbɛ dugubila ka fisa ni ladala wuli ni tiɲɛ kosɛbɛ san 2000 ani san 21 ko bɛɛ bisimila Fréquence 3 ka kunnafoni bunakun sanfɛ kosɛbɛ k'an ye kɛnɛ sɔrɔ awɔ siga t'a la Keriba Yusufa fasiridi sɛbɛnw ye min d'a ma awɔ an ye minnu ye an ka jabaraniw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira awɔ kɛ an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere yan'an ka Bama welelen bi sɔgɔmada in na awɔ n'o de kalo k'a fɔ Monsieur Jara Jara a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Lasina bɛ Jara MPCD o président o ɲɛma kosɛbɛ Keriba yan'an ka don kɔnɔ Keriba an bɛ dugawu k'an ka jamanaba in ye o bɛ bɛn Maliba in Ala ka Mali in sutura amiina Ala ka jamana in bɔ bolo la jamana in b'a juguw bolo koyi kosɛbɛ Ala Malien yɛrɛ wolo Ala ka jamana in k'olu sago ye amiina jamana in b'a juguw bolo Ala k'a bɔ a juguw bolo kosɛbɛ Ala k'a ka masaya birifaninba a k'o tɛnku an ka jamana in kan a bɛ sanbaw la na diɲɛ kɔnɔ cogo min a ka hɛrɛ suru an ka jamana in kan ten jamana in ka bɔ a juguw bolo ka kɛ jamanadenw sago ye Maliens sago ye Ala kana kɛ maa wɛrɛ sago ye Ala kana kɛ jugu sago ye Keriba Samake an bɛ taa ayiwa i kalo k'a fɔ ba Awoyi fan fɛ sa a k'i fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ taa ka na bolosani a cɔngɔ la Keriba Samake n bɛ n bolo bin ka cun o bɛ bɛn fasiridi sɛbɛn n bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na an ko a ma indépendant a ka bi sɔgɔmada in na bɔli fasiridi sɛbɛn ba Musa Sayon Kamara Kamarakɛ ko Keriba Samake a ko fɛn min i kalo k'a fɔ premier ministre Muktar Wani a ka gouvernement filanan Keriba ko ayiwa a consultation banna koyi ɲininkaliw ni fɛsɛfɛsɛliw Keriba ko o banna i kalo k'a fɔ depuis Keriba mercredi don ko Muktar Wani ko ni i kalo k'a fɔ a tɔgɔ di politiciens parti politiques fo ka taa se société civile ma fo ka taa se mouvement ma Keriba ko kumaw k'u da yɛlɛla ɲɔgɔn na koyi tiɲɛw fɔra ɲɔgɔn ye Keriba ko Muktar Wani k'a bɛ mun de kɔnɔ sisan sa min ye gouvernement ye k'a lisi ka bɔ ka cun maa minnu taara ko k'olu bɔ k'o cun Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko gɛlɛyaba k'a bɛ Muktar Wani bolo nin ko in na koyi sabula fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre Wutani ko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ charte min n'an b'o kɔnɔ bi n'o de ye charte de la transition ye bɛnkan sɛbɛn min n'a sɛbɛnna Maliens bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ transition a bɛ boli nin wali in de kan Keriba ko b'a jira de k'a fɔ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ département ye n'o ye ministre kofɔtaw ye k'a man ka tɛmɛ maa 25 kan Keriba a ko ni dun y'a ta k'a lajɛ Muktar Wani a ka wuli ka jɔ a bonyana kosɛbɛ koyi fɛn min i ka dɔn k'a fɔ EMP ensemble pour le Mali Keriba o ni RPM Keriba ko n'olu ɲɔgɔn ye koyi min ye RPM min ye Keriba a n'o sigila ka kuma fɛn min i ka dɔn k'a fɔ jigiya kura ko olu sigira fɛn min ARP ka taa se COFOPMA l'URD ani ADP Maliba a ko ninnu bɛɛ lajɛlen koyi siga t'a la u y'u kan di Muktar Wani ma k'a fɔ gouvernement kura nata k'u bɛ jɛ ni ka baara kɛ koyi ni ka taa se ayiwa mouvement signataire ma mouvement signataire d'Alger n'o ye SEMA ni plateforme ye Keriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'u kan di koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ premier ministre Muktar Wani a ko gɛlɛyaba b'a bolo nin waati in na koyi gɛlɛya min b'a bolo Keriba o de i ka dɔn k'a fɔ M5 RP Keriba ko olu ko a ko u tɛ ban ka don gouvernement na koyi mais i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn min n'u y'a di ayiwa président Bandaw ma sɛbɛn jaabi u b'o kɔnɔ koyi u tɛ don u kun fɛ koyi jaabi fo ka d'u ma le yala olu u bolo da ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kumakan ta min kan kumakan ta min n'u y'a kɛ bataki ye ninnu bɛɛ lajɛlen taara ayiwa nin ɲɔgɔn ye ninnu na Keriba an sɔnna an bi don an bi don mais k'i ka dɔn k'a fɔ M5 RP Keriba ale bololankolon ma taa koyi nin tɔ bɛ bololankolon sigi jɔ a ko a bɛ don gouvernement an bɛ don
ayi y'a ɲininka sa la an bɛ don jamana ko don koyi bɛɛ ko jamana ko tɛ mugu bolo kiriba samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu ye jɛkulu min n'ale kelen siran ni papiye ye koyi papiye min b'a jira k'a fɔ ayiwa ko b'olu kɔnɔ koyi olu de ka wuli ka jɔ o de ye Elhaji Ibrahima Bawumia Keita ka fanga taraki koyi ni maa ninnu n'o ye M5 RP kiriba ko siga si t'a la koyi sɛbɛn b'u bolo sɛbɛn min n'u u banbannen don o kan koyi u kɛlen don ka tɛgɛ da sɛbɛn o kan kosɛbɛ o sɛbɛn ko kumakan ta min b'o kɔnɔ a ko n président Bandaw a k'u y'a di o ma ni k'a jira Mukutari Wade na nin kumakan ta a bɛ nin labato a tɛ nin labato a y'o fɔ an ye fɔlɔ yanni an ka don jamanadenw k'an seere ye an kana don an kun fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔnɔna la fɛn min M5 RP ye k'a ma ban sigikafɔ ma koyi sabula a ye cɛba joli 4 ci ni ka taa ayiwa premier ministre fɛ sigikafɔ kɔnɔna la u y'u ka hakilinaw yira hakilina yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a bɛ boli min kan olu y'u ka sɛbɛn ye ko sɛbɛn ko ka gɛlɛn u ma koyi sɛbɛn min n'a dira Bandaw ma o sɛbɛn kelen ko k'o di CEDEAO ma koyi minnu b'o kɔnɔ k'o ma dogo jamanadenw si la Keriba Samake n ko fɔ Mukutari Wade ko le jaabi di Mukutari Wade bɛ se ka jamu jumɛn la olu ko ka CNT ci ka gouvernement ci gouvernement kɔni cira gouvernement de conduira o premier ministre kelen n'o ye Mukutari Wade o de taara Keriba a ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba min n'a bɛ Mukutari Wade bolo bi sinon i ka dɔn k'a fɔ min ye ayiwa sigikafɔw ye k'a banna olu bɛɛ lajɛlen na koyi depuis i ka dɔn k'a fɔ mercredi ka jeudi tɛmɛ fo vendredi bi hali bi ayiwa gouvernement ma bɔ a Keriba ko b'a jira k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ halisa koyi gɛlɛya minnu bɛ yen bi o de ye i ka dɔn k'a fɔ CSTM Keriba ani CDTM fo ka taa se CMT ma Keriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen awa ani ninnu bɛɛ lajɛlen sigikafɔw kɛ koyi fo ka taa se religieux ma koyi confession religieux ka taa se dugutigilakaw ma Keriba Samake a ko nin bɛɛ lajɛlen ka kumakanw bɛ yen ninnu ka yetaw jamanako la a bɛɛ lajɛlen fɔra koyi nin bɛɛ lajɛlen n'a ka tɔrɔmɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi dɔ kan ka di nin bɛɛ ma a fɔ maa 25 a ko Keriba ko an na tɛmɛ o kan nin waati in na wa yala o fana tɛna kɛ sariya sɔsɔ jamana kɔnɔ sabula jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan n'o ye charte de la transition ye o ko de ko maa 25 gouvernement kana tɛmɛ o kosɛbɛ an dun consultation min kɛra nin ye Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko laɲini bɛ mun de ɲinina bi min ye premier ministre Mukutari Wade ye a ko gouvernement d'ouverture gouvernement dayɛlɛnnen ani gouvernement de mission gouvernement d'ouverture gouvernement dayɛlɛnnen bɛɛ ka don an ka sariya sɔsɔ an ka sira si t'a la an ka sɔsɔ an ka taa gouvernement aw bɛ ci de la hali n'aw kɛra maa 100 ye aw bɛ ci de la o t'o ye sa wa Keriba ka kuma ɲɛbila tɛ wa n'a tɛmɛna 25 kan u bɛna mun de fɔ u bɛna mun de fɔ sariya ma sɔsɔ wa sariti min kɛra an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o sɔsɔla Keriba Samake parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ premier ministre Mukutari Wade a ko gɛlɛya min n'a bɛ ani UNTM cɛ bi a ko gɛlɛya Keriba ko o kɛra sababu ye awɔ min ni a kɛra gɛlɛya ye jamana in kɔnɔ kosɛbɛ bi koyi gouvernement kura min bɛ na Keriba ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tɛmɛ Keriba ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen ka se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen jamanadenw ka lafiya jamana yɛrɛ ka lafiya koyi an ka taa an ka ciw fɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a bɛ waati jan bɔ bi gɛlɛyaba de bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ san caman yɛrɛ bɔ bi gɛlɛyaba de bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya min n'an b'a fɔ ma a ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ banbaganciwale wale maraw b'an kan koyi Keriba o kɛra gɛlɛya min hali sini ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maliyɛnw m'an nacogo dɔn a bɛ ban cogo o cogo a bɛ ban ni hakilina o hakilina ye an mago bɛ premier ministre la bi an mago bɛ gouvernement de la min bɛ na ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min Keriba dun k'a fɔ a bɛ sabati cogo min an bɛ taa yɔrɔ min ka d'an ye an bɛ segin yɔrɔ min ka d'an ye ayiwa gɔyɔ t'an kɔ gungun t'an kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ pour que transition a ka se ka ɲa Keriba fo ayiwa i ka dɔn k'a fɔ gouvernement min bɛna a ka kɛ gouvernement danaya gouvernement ye koyi jamanaden bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ Fasiri an y'a sama ni ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi sɔgɔmada in labɔli Fasiri Sɛbɛnba Musa Sayan Kamara an ka foli b'a ye an ka taa Isufa an bɛ don kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ min tɔgɔ ye ko le fondement ale ka bi bɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya a donna marché public ale kɔnɔna la lakɔlɔsili min yera yen sa o ye ka yira k'a fɔ ko inspecteur dɔ bɛ yen n'o ye inspecteur du trésor ye ale ye laɲini kɛ ko ka
projet sababe bara sababe bara minnu ɲɛsinnen don siraba dilan ma ko k'o baaraw bɔ a ma ni donna kunnafoni kɔnɔ fasiri dira a bɔra Bamako new de kɔnɔ a ka fondement ka bi bɔlen kɔnɔ Sinayogo ale ye inspecteur du trésor ye ale papier ninnu lajɛ sa papier minnu ni olu ɲɛsinnen don siraba bara ma siraba bara min ni o bɛ ɲɛsinnen don Kaye Sandare o ka kan ka bɛn kilo 100 ani kilo 35 ma fɔlɔ o ka kan ka bɛn o ye Joro Banakoro ye o bɛnna kilomètre 45 ma sabanan o ye Sevare Mopti ye o ye kilomètre 10 ɲɔgɔnna ye an bɛ don min na ko bisa isufa ko ni marché in a dira a baarakɛbagaw ma nka min ye Sinayogo ye Isa Sinayogo inspecteur du trésor ale y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu ko a dicogo ma ɲa fɛsɛfɛsɛliw kɛlen a fɛ sa ka sababu kɛ ale bɛ baara ninnu ɲɛdɔn ni bolo mɛnna ngɔkubɔ la a bɛ fin Isa Sinayogo a ye papier labɛn k'o ci premier ministre ma koyi ka yira k'a fɔ ko baara min ni a ɲɛsinnen nin yɔrɔ 3 ninnu ma ko k'u bɔ a ma ko k'a minɛ u la ka sababu kɛ a ko ma taa ale ji min sira fɛ ni marché n'a bɛ di sociétés ma a sɛbɛnw de bɛ ladon o y'a sɔrɔ laɲini kɛra k'a fɔ ko a ye na ni sɛbɛn ye nin yɔrɔ ni nin yɔrɔ in ale bɛ ka dilan maa min ni e bɛ se ka a baara wari min na i b'o wari fɔ i kan ka dilan san min na i kan k'o san fɔ wa nin baara 3 ninnu u y'a di ninnu ma walasa ko u ka se ka baara kɛ san 3 kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ko papiyew minnu labɛnna ni sociétés fɛ walasa u bɛ se ka baara ninnu sɔrɔ k'a kɛ k'a papiyew ma dilan ka ɲa ni Sinayogo y'o fɔ a ma se ka sɔsɔ koyi a y'a jira k'a fɔ ale kɔni n'i y'a jateminɛ ale ye syndicat ɲɛmaa ye ale bɛ nin baara in fɛnɛ dɔn DFM na jɛkulu caman bɛ yen nɔ a ye o fana ɲɛmaa ye secrétaire général fɛnɛ don ministère yɛrɛ fɛnɛ n'a ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka nin bana in ko k'a minɛ u la koyi n'a ma minɛ u la a dicogo a ma ɲa ni fɛsɛfɛsɛliw nana kɛ sufa ni nɔminɛ kɛra a kow la olu b'a la koyi ka sababu kɛ a man ka tɛmɛ olu ɲɛna o de ye Maliba in ko problème ye ni marché bɛ di mɔgɔ ma a ye appel d'offre kɛ ni welewelew kɛra ka na candidat lajɛ min n'a kan ka b'a kan wa ni aw taara ka taa ni marché belebeleba 3 ta k'o di société dɔw ma fɛsɛfɛsɛli ma k'a la k'a d'u ma ten gere a gere tiɲɛli mana na b'o ko la dɔ ka na b'a la gere a gere dabɔra tiɲɛli de kama dɔ ka na b'a la an ka nin kɛ tan an ka a di nin ma i bɛ joli d'a ma baara dun fɛnɛ tɛna kɛ ka ɲa o de kosɔn an ka goudron tɛ mɛnna goudron bɛ dilan san 1 dɔrɔn i b'a ye a bɛ tiɲɛ u b'a nkalon da mobilibaw ka doni tali kun wo bɛ da la ka sɔrɔ sira yɛrɛ ma dilan ka ɲa wari min dira ni o sigiyɔrɔma 3 o sigiyɔrɔma 2 yɛrɛ o sigiyɔrɔma 2 tɛ don baara da fɛ yɔrɔ baara tɛ a tɛ nimisi wasa kɛlɛ le fondement ale ka bi bɔlen ye nin ye kosɛbɛ Keriba Samake parce que sɛbɛn in bi to a kɔnɔ indépendant a ka bi bɔli parce que sɛbɛn b'a YC YC Keriba a y'a sɔnni da koyi a ko bi fɛn min k'a dɔn k'a fɔ banque sɛlikaw ye n'an k'u ma ko Sinabeb fo ka taa se ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u ka partenaires ma Keriba k'u ye sigikafɔ kɛ kunun koyi sigikafɔ min n'u y'a kɛ Keriba k'a kɛra ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ an ka banque ba dɔ siège la koyi Keriba sigikafɔ in a bɛ mun de ta n'i y'a ye k'a fɔ fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ banque ka syndicat Keriba ni ka da su ka partenaires ma a ko fɛn min garantie de fonds Keriba ko a ɲɛma n'o de ye Mustafa Adrien Sarr ye a ko ale ni directeur caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi banque caman directeur banque minnu ayiwa n'i ka dɔn k'a fɔ salaire n'a bɛ k'u fɛ koyi Keriba Samake e ko banque b'o la ka taa se Kori banque ma ka taa se Bezik ma ale BNDA a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔ in yɛrɛ a kɛra BNDA siège la koyi min ye secrétaire général ye Keriba k'u tɛ nin bila dagagirinda la koyi min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen a ko salariés don koyi saratalaw don Keriba a ko nin waati in na k'a daminɛ kunun na sa awa banques bɛ wulikajɔw daminɛ min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ nafolomugubaw ye maa minnu maralen bɛ minnu mara
kɛlɛba ko degun b'u kan bi kosɛbɛ koyi olu na se ka banque lasɔrɔ cogo min na kɛlɛba o b'o siraw labɔ ko n'i ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ banque ayiwa u ka munumunu cayalen kɛlɛba o de ka se ka maaw ka nafolo k'u sécuriser koyi ka lakana c'u kan kɛlɛba ani min ye i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛlaw ka sara ko ye kɛlɛba ko o ɲɛnabɔ joona sabula an bɛ k'an kun da kalo sa kan grève kɛlɛba a ma fɔ de ko ni ayiwa n'a banna bi ni bɛn ma kɛ ko la i k'a dɔn k'a fɔ tɛnɛndon kɔrɔ a bi cɔ a kan koyi lɔgɔkun kelen kɔ lɔgɔkun kelen n'o fana ma ɲa kɛlɛba Samake o tuma illimité o daminɛna koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa banque ka nin waleya ye kɛlɛba ko bɛnkan don koyi a tɛ yira k'a fɔ ko banque k'a bɔra grève kɔnɔ koyi fo ka taa su ko ka dugu jɛ min ye banque ye ni ka taa se ayiwa an ka financière ma kɛlɛba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛ grève in kan de koyi bɛnkan de don ayiwa u ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa grèvekɛlaw bɛɛ lajɛlen a ko salariés don ko sarasaraw don mun ka se ka sisan u ka se ka saraw k'olu ɲɛnabɔ cogo min na k'u lase u se yɔrɔw la bɛɛ lajɛlen k'i ta sɔrɔ hali grève kɔnɔna la bɛɛ k'i ka sara sɔrɔ kɛlɛba ayiwa denbaya balo fana bɛ yen koyi kɛlɛba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ olu ka ayiwa nin sɛbɛn in ye sɛbɛn in ko a tɛ bɛɛ lajɛlen concerné koyi a tɛ bɛɛ lajɛlen concerné koyi banque kɔnɔ minnu n'a baara ka kan kɛlɛba ko olu de wele don a ko la koyi fɛn min i ka dɔn k'a fɔ guichet automatiques ye kɛlɛba ko wari bɛ nin ka ban olu yɛrɛ kɔnɔnaw la koyi o de kosɔn sa awa fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen min tigɛ awa wari mugu kana jɔ adamadenw ni banque cɛ ni ka taa se salaire ma o ka taa se ayiwa a tɔgɔ ye di guichet automatique ma o ni mago bilali ka wari la cogo min na dɔrɔn i k'a sɔrɔ o ko ni ye banque ye bi awa banque minnu kofɔla nin kɛlɛba k'olu de bɛna ayiwa nin opération ninnu kɛ koyi banque bɛɛ lajɛlen ko tɛ wa financiers bɛɛ lajɛlen ko tɛ koyi guichet fana bɛɛ lajɛlen tɛ yɔrɔw de kofɔla yɔrɔ minnu ayiwa n'olu bɛna nin baara in kɛ yaasa adamadenw ka se ka don u ka hakɛw la n'o ye mugu ta fanfɛla ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛba Samake a ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya a ko a tɛ ayiwa olu ma bɔ grève kɔnɔ wa u ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ UNTM bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali sini ni ka baara in kɛ koyi sabula nin kɛ kun ye de sa ayiwa baarakɛlaw fana kana bila panni na Fasili an y'a sama ni ka bɔ ne fana kɔrɔ a ka bi bɔli Fasili Sɛbɛnba i kɛra kise ye an ka foli b'a ye u ka taa fɛ ko ca an kana jɔ koyi a ni mugu jɔra ko bɛɛ ma jɔ n ka taa an bɛ taa Kulikoro Katibugu IPR IFRA IPR IFRA de Katibugu n'an sera yen sa Isufa le fondement ale ka bi bɔlen SB Traoré gɛlɛya bɛ ekɔlidenw u ni ekɔli ɲɛmɔgɔw cɛ ka yen koyi ka sababu kɛ Isufa Katibugu IPR bila ekɔliso tɛ ekɔliso min don maaw bɛ bɔ yɔrɔ jan ani yɔrɔ jan a tunganama de don koyi u bɛ taa kalan de la yen n'a ma ɲɛ ko yɔrɔ jan ani yɔrɔ jan o bɛ fɔ kalanko la siyɔrɔko bɛ fɔ o la baloko bɛ fɔ o la o tɛ taa musaka kɔ an bɛ don min na i ko bi Isufa IPR de Katibugu gɛlɛya min bɛ yen bi o ye ekɔlidenw ka siyɔrɔko gɛlɛya de ye koyi fo ka na a kɔlɔlɔ ka o yɛlɛ ekɔliden dɔw kan ɲinan gɛlɛya siyɔrɔko bonya kojugu u nana lajɛ k'a essayer k'a fɔ ko u bɛ minnu bɛ kilasi sabanan na ko k'olu labila walasa maa kura minnu nana olu bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ ani maa kilasi filanan maa kilasi sabanan k'olu labila kilasi filananw ye ka kilasi filananw labila kilasi fɔlɔw ye aw ka yan bila ninnu bɛ na yan ninnu bɛ na yan o la kɔni dɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma dɛ Isufa o gɛlɛya de bɛ IPR kɔnɔ bi ni ko kɛri la n'a ma bɛn i ma a bɛ digi la dɛ o manifester cogo de sa o de bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye walima a bɛ se ka na ni sigi ka fɔ ye ekɔliden minnu ni olu ye siyɔrɔntanya sɔrɔ u ye wulikajɔ boloda u y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ se ka Kulikoroso sara ka sababu kɛ Kulikoroso minnu bɛ kan ka ta u fɛ luwanse la Isufa ko o da ka gɛlɛn olu ma o musaka tɛ se ka sɔrɔ olu bolo n'a fɔra ko u nana olu bɔ olu labɔ k'olu bila kɛnɛma ko o cɛ man ɲi o ye wulikajɔw de kɛ sa u ka laɲiniw sabati walasa u bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ nka Isufa o bɛnna gɛlɛya min ye u ni ɲɔgɔn cɛ ekɔli ɲɛmaaw nana ka na den
dimi ko minnu ye wulikajɔw kɛ u ye kumaw fɔ u ye waleyaw kɛ u nana ka na maa 5 ta u tɔgɔ ma ka olu kɔni olu gɛn fɔlɔ o maa 5 fɔlɔ o de ye Yamadu Keyita ye filanan o ye Fode Kaba ye Fode Kaba Jawara sabanan o ye Kidi Wenden di a Tarawele nanan o ye Fatumata Jawara ye ani durunan sa o de ye Nahawa Z Bamba ye ninnu maa 5 olu de taara u tɔgɔ ma sa Isufa k'olu labila kɛnɛ ma fɔlɔ n'i y'a jateminɛ k'u gɛn ka bɔ campus kɔnɔ k'u gɛn ka bɔ campus kɔnɔ n'i y'a jateminɛ u dun bɛ kalan de kama maa tɛ yen ni min somɔgɔ ka surun i la an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka jisuma kɛ nin fura ye denmisɛnninw kɔni u taara u ka kalan de kama walasa u bɛ se k'u ka diplôme sɔrɔ Kulikoro kɔni ani yɔrɔ tɔw ka jan dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma ka fura ye SB Traoré ale ka laseli nin ye ka bɔ le fondement ale ka bi bɔlen kɔnɔ Keriba Samake Isufa babu ɲana n'a fɔra k'olu bɛ ka bɔ campus kɔnɔ u na taa kalan kɛ cogo di olu ta kun ye kalan de ye kosɛbɛ Keriba Samake fasili sɛbɛn an bɛ to a kɔnɔ koyi indépendant a ka bi bɔli fasili sɛbɛn b'a n yɛrɛ terikɛ Dawuda Sangare kɛ fulakɛ a ko fɛn min kalo k'a fɔ secrétaire général du ministère du travail a ko Keriba a ko a ka wuli ka jɔ bi k'a ti k'a faamu koyi a faamuya man di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min docteur Yaya Gologoye Keriba ale ko don koyi ale de ye secrétaire général du ministère du travail ye Keriba Samake a ko a ye bataki bɔ koyi bataki confidentiel min n'a y'a bɔ dogo ni dogo bataki dogo ni dogo sɛbɛnni Keriba ko k'a ci secrétaire général dɔw ma koyi a ko a kɛra e kalo k'a fɔ mai kalo tile 17 Keriba Samake bataki in kɔnɔna la a ko min ye kalo k'a fɔ cakɛda dɔw ye olu secrétaire généraux Keriba k'a ye bataki ci olu ma koyi min ye UNTM ye Keriba ale min y'a bakuruba latigɛ ayiwa a n'olu ma kuma koyi bataki a y'a ci ayiwa e kalo k'a fɔ olu ma a ko b'a ɲini u fɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi Keriba k'u ka ayiwa grève min bɛ sen na ni a bɛ kuncɛ bi Keriba k'u ka dan sigi a la koyi k'u ka dan sigi a la sabula Keriba ko ministre tɛ yen min bɛ se k'u jaabi jaabi tɛ se ka d'u ma k'a laɲini ye fɛn fɛn ye ko jaabi tɛ se ka di Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min i kalo k'a fɔ Yaya Gologoye a ko a ye bataki ci bataki min n'a y'a ci a ko a y'a ci ayiwa syndicat libre des travailleurs des affaires étrangères Keriba k'a ye bataki ci olu ma la synergie des syndicats de la police nationale a ye bataki ci o ma a kuma la bi ani ayiwa i kalo k'a fɔ cɛkunda an bɛ ɲɔgɔn ye koyi ni bataki ci l'u ma dugu la min b'a kɔnɔ k'o fan ye koyi Keriba Samake la coordination des syndicats de la direction de l'administration financière et de la primature Keriba k'a ye bataki ci olu fana ma direction des ressources humaines k'a ye bataki ci olu ma cellule de planification ka bataki ci olu ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ UNTM kɔnɔ Keriba Samake nin bɛ mun yira sisan divisé pour mieux régner n'olu bɔra la grève ko ma wa k'a bannen Keriba Samake fasili sɛbɛn ko a ko bataki k'a cira DFM fana ma koyi a ye na baara kɛ aw yɛrɛ b'a dɔn ministre tɛ yan aw na baara kɛ koyi maa tɛ yan min bɛ se k'aw jaabi Keriba Samake an dun b'a dɔn a bɛ fɔ su ani tile a ko l'état est une continuité ayiwa ni ministre tɛ yen ale secrétaire général bɛ yen ministre bɛ na ministre bɛ taa secrétaire général kɔni ministère ko bɛ boli Keriba k'i yɛrɛ cɛ ka bɔ kuma kɔrɔ nin yɔrɔ la Keriba ko o ti bɛn koyi fasili sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kalo k'a fɔ surveillant des prisons ye bataki ci olu fana ma bɛɛ n'i ta kelen kelen na min ye ayiwa i kalo k'a sunba yɛrɛ ye n'o UNTM ye Keriba n'a n'olu ma sigi ka kuma i kalo k'a fɔ nin ye fu ye koyi aw kow tɛ labɛn nin cogo la i ma jamana ko ye sa wa i ma nin UNTM min yɛrɛ min y'a ko bɛɛ lajɛlen kunna min y'a ko kun tigɛ a ko bɛ min bolo n'i paw kunna ka taa dogo ni dogo la kɛrɛfɛlaw la i bolo b'a jɛ taa UNTM fɛ a ka si ka kuma bi ministre tɛ yen ne kɔni ne tɛ se ka sariya foyi ta ni gouvernement ma min yamaruya o tɛ kuma dɔ ye wa mais ka tɛmɛ kɛrɛfɛlaw la
Kɛlɛba ni dɔ sɔnna nin ma e k'o gɛrɛ ko a tɛ y'o bɔ kɛlɛba fasili sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta kalajɛ fɛn min y'i kalo k'a fɔ UNTM awa u ka tɔn min dalen don koyi bolo dalen don a kan k'a sinsin k'a fɔ min ye nin gɛrɛbu ye kɛlɛba ni nin bana cogi ayiwa ɲininkali jaabi ma sɔrɔ o bolo a k'i kalo k'a fɔ ayiwa lɔgɔkun kelen wɛrɛ kɛlɛba ko o fana o bɛ kɛ gɛrɛbu la koyi min ye ayiwa sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'o kɛ bi juma sibiri ani dimanche yalo baara tɛ Mali kɔnɔ o kɔni baara tɛ dɛ lɛnni in kɔrɔ cogi ko k'a daminɛ Kɛlɛba Samake a ko min ye o waleya ye bi awa fɔ ka bɛn Kɛlɛba ko de bɛ jamana in bɔ bolo la koyi n'i y'a ta k'a lajɛ a ko fɛn min y'i kalo k'a fɔ Segale n'ale Yakuba Wayigolo a ko fɛn min y'i kalo k'a fɔ bi a wulikajɔ n'a bɛ UNTM bolo wulikajɔ n'a bɛ syndicat bolo biri Kɛlɛba ko maa tɛ yen bi minisiri tɛ yen minisiri min bɛ se k'u jaabi wa i kalo k'a fɔ gouvernement yɛrɛ tɛ yen mɔgɔ bɛ se k'i kun da gouvernement min kan k'i bɛ taa fɔli k'o ye olu kɔni u bɛ yɔrɔ min na ko bi Kɛlɛba min bɛ se ka olu lafiya o de ye u ka grève ninnu bɛɛ ɲɔngiri fɔlɔ a ko ka gouvernement kura sigili ma kɔnɔ gouvernement kura mana sigi o premier ministre kana Kɛlɛba ko n'olu na se ka sigi ka fɔ kɛ koyi sinon an bɛ yɔrɔ min na ko bi Kɛlɛba ko kuma da t'olu bolo wa e ka dɔn k'a fɔ olu tɛna se ka jaabi foyi di syndicat ma min bɛ se ka Kɛlɛba nin kɛra exprès de Katɛlɛ y'a fɔ a y'a fɔ ka kuma kɔnɔ dɛ nin kɛra exprès de ka grève saboter nin kɛra exprès de ka baarakɛlaw saboter nin t'o ye sa wa gouvernement cira ministre tɛ yen u bɛ se ka secrétaire général m'a fɔ sisan sigafɔ bɛ se ka kɛ cogo di nin kɔni kɛra cogo ye dɛ jamana bɛ degun min kɔnɔ bi maa wɛrɛ ka degun tɛ ko ye Bandaw Mutari Wali ka degun don gouvernement ci waati tɛ nin ko min daminɛna ministre ye négociation daminɛ a to négociation ka ban o kɔni hali ni bɛ gouvernement ci a to négociation ka ban ou bien hali ni maa kuraw nana sisan olu tɛ négociation danna yɔrɔ min na u t'o ɲɛ dɔn a tigɛra yɔrɔ min na u t'o ɲɛ dɔn a tun kan ka to comme secrétaire général bɛ ale b'a bɛɛ kalama a n'a ɲɛfɔ a ye sa ayiwa o tɛ tiɲɛ wa Kɛlɛba Samake parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min kɛra k'a fɔ CEDEAO fo ka taa se MINUSMA ma fo ka taa se Union européenne ma ka taa se Union africaine ma Kɛlɛba ko ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ ayiwa wulikajɔ k'a ma kɛ joona koyi ka taa se patronat fo ka taa se ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ka bololabaarakɛlaw maa ma n'ale bɛ wulikajɔ la jamana in kɔnɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen wulila ni k'i kunda UNTM kan koyi min ye grève ye ko ka se ka ɲɔngiri Kɛlɛba ko ne a ma se ka sira sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min UNTM Kɛlɛba ayiwa u ka wulikajɔ k'a ma daminɛ bi koyi préavis bɛ déposer a ye nin fɛsɛfɛsɛ a ye nin lajɛ an mago bɛ fɛn min na o ye nin ye ka kalo tile 17 tile 15 kɔfɛ Kɛlɛba ko ninnu si lajɛlen awa o waati kelen kɔnɔna la kuma sigikafɔw daminɛna yɔrɔ min na dɔrɔn awa ko gouvernement cira tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya b'a kɔnɔ parce que an y'a sama ni ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli Dawuda Sangare fulakɛ an ka foli b'a ye an ka taa Isufa min ye marabolo tigɛtigɛli ye n'u b'a wele ko découpage administratif o découpage administratif an bɛ se k'a fɔ halisa transition ye doni b'a bolo ko ye ka sababu kɛ u nana u kun don nin ko kɔrɔ u nana sɔrɔ cogo min na olu nana ka na yɛlɛma k'a k'u sago ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen nisɔngoyalen don bi wa dɔw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔw la ko ye ka o ninnu ni Tɔnbɔkutu ni Segu ani yɔrɔ caman Isufa a bɛɛ de ko tiɲɛ yɛrɛ la minnu u ye baara kura min boloda nin ye ko a bɛ komi u tɛ faso dɔn u tɛ faso yɔrɔw dɔn minnu ni minnu yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na maa min dɔw bɛ yen nɔ n'olu ka yɔrɔ yɛrɛ ye kilo 45 ye o n'u ka cercle n'a fɔra k'i ka taa olu bɔ ye ka taa olu bila fɔ kilo 200 boli la o misali ye Sanankɔrɔba ye Sanankɔrɔbakaw olu ye ɲɔgɔn ye kunun Sanankɔrɔba société civile bureau u ye weleli kɛ Kɛlɛba yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kɔnɔ u taara u ye lettre min ci gouvernement ma u y'a jira k'a fɔ ko Sanankɔrɔba ale bɛ Kati de fɛ Sanankɔrɔba ni Kati cɛ o ye kilo 45 ye découpage administratif min bɛ sen na sisan u nana k'u bɛna Sanankɔrɔba bila ka taa Selenge Sanankɔrɔba ni Selenge cɛ o ye kilo 100 ani kilo 40 ni kɔ ye i ye nin ko ye sa dɛ hali ni mago bɛ sɛbɛn na i bɛ wuli ka taa
kilo kɛmɛ ni 40 ko bolo o nɔfɛ kosɛbɛ o le kilo 45 kosɛbɛ nin ma k'a kɛcogo la kati min yɛrɛ tun ka jaw ma u nana dɔ fara a kan a kɛra ten o kɔni n'i y'a jateminɛ Sanɔrɔba commune ka fara Kuruba commune kan ani Welesebugu commune olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira u la k'a fɔ u ye lettre ci o lettre min cira k'a fɔ ka ci u ma o ye k'a yira k'a fɔ ko jamais olu ti fara Selenge kan n'u bɛ a ko ɲɛɲini u k'a ɲɛɲini ni maa ye maa minnu bɛ jamana in dɔn maa minnu bɛ marabolow dɔn ko n'o tɛ ko nin tɛ ko ye dɛ wa nin ye jamana in fantan naani ye bɛɛ de nisɔngoyalen don an bɔra ka Kucalakaw ta fɔ o don to min y'an ka olu wulila marche la o don kuna sini olu tilenna ɲɔgɔn ɲɛ la jamana in fan bɛɛ de bɛ ten an bɛ kangari d'aw ye u k'a ko u k'a lajɛ hali a ka ja u ka sigi baara ninnu o ye kunnafoni laban ye kosɛbɛ Keriba Samake ko Lugubila ka sanni lawuli e yɛrɛ m'a fɔ ten wa Keriba an y'a fɔ sisan Yakuba Kantile a ye min fɔ ni ka ayiwa secrétaire général jaabi an k'an tulo ma jɔ o la dɔɔnin o bɛ bɛn an bɛ kuma damadɔ fɔ a ye bamanankan na an bɛ hakili to ɲini k'aw fɛ fɔlɔ k'a fɔ k'an bɛ sɔgɔma fɛ dɔw bɛ yan k'u bɛ kan kɔnɔ u b'a fɛ ka kunnafoni dɔw sɔrɔ yalasa k'a jɛnsɛn an k'u ma ko an tɛna se ka fɛn fɔ fɔlɔ fo an n'an kɛ minnu bɛ région kɔnɔna na grève bɛ kɛ sisan a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na nɔgɔya la gɛlɛya la n'a n'an sɔrɔ ko problème bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ wele k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ne problème tɛ yen o fana ɲɛ bɛ fɔ an ɲɛna est ce que grève sera k'a suivi kɛ ɲɛ se ka suivi kɛ ɲɛ k'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna yalasa ni an n'aw ye ɲɔgɔn ye an ka se ka kunnafoni di aw ma o la mais k'an to o kɔnɔna na ko balen bɛ ko su dalen wuli yanni an ka tila o yɛrɛ situation na min ye MINUSMA ye ani CEDEAO que représentant bɛ Bamako yan u y'a ɲini k'an kuma ɲɔgɔnya ka faamuyali kɛ kow la et puis a laɲini kɛ an fɛ fana an bɛ se ka min kɛ yalasa nɔgɔya se ka don ko la faamuyali kɛ k'a la sigi kɛ fɔ kɛ k'a la donc o ye an bila retard la dɔɔnin o nana sɔrɔ maa wɛrɛw nana olu fana ɲɛ minnu fana b'u cadre kɔnɔna n'o ye maliyɛnw yɛrɛ ye olu fana nana kɛ laɲini kɛ yalasa an bɛ se ka nɔgɔya don ko la cogo min k'an to kɔnɔna na minnu bɔra an fɛ yan kunnasini n'o ye Bamakɔ dugutigilakaw ye chef de quartier ka taa dabila an kɛ institution consulaire minnu bɛ yen o institution consulaire chambre de commerce b'a la patronat yɛrɛ b'a la APCAM ka taa se chambre des mines a n'a tɔ minnu bɛɛ lajɛlen u bɛ se 7 ma sigiyɔrɔma 7 u bɛɛ fana tun bɛ bi nali na ka na kuma an fɛ an ye tile kelen kɛ o tɛ a fɔ an jo b'a la ou bien an jo t'a la u fɛ an jo b'a la mais maa jo bɛ ko dɔ la i bɛ deli a la k'u b'a ɲini an fɛ komi an ye tile kelen kɛ n'an bɛ se k'a ko ɲɔngiri yanni gouvernement kura ka sigi a y'an ka se ka na kuma la tuguni o ye fɛn ye an y'a faamuya nka an ka organisation fana bɛ cogo min a tɛ komi an bɛ wuli an yɛrɛ ma ten dɔrɔn an b'a décider k'an bɛ nin kɛ yan komi n'a fɔ ni minnu bɛ kɔkan na ni u kɛ hakilila min kan ka ta n'u kɛ hakilila min kan ka lamɛn u bɛɛ lajɛlen bɛ organisation na an bɛ dɔyɔrɔ min kɛ u fana b'o dɔyɔrɔ kelen de finna organisation ɲɛni na donc an bɛɛ ta don ni fɛn min bɛ kɛ an b'u lamɛn k'u kɛ hakilila dɔn n'an y'u ka hakilila dɔn ani hakilila min bɛ anw yɛrɛ fɛ yan n'an ye jateminɛ kɛra k'a fɔ hakilila fangaba de ko ko an ka taa nin sira in fɛ an bɛ démocratie tile de la an bɛ taa o de sira fɛ an bɛ baara kɛ n'o ye hali n'a nana sɔrɔ an hakili b'a la an k'an ka hakilila kan ka tɛmɛ olu ta kan ne olu ko k'an ka don sira min fɛ ni jama fanba de y'o fɔ an bɛ taa o de sira fɛ donc an tɛ se k'a fɔ ko an seginna an kɔ an y'a jɔ fo an k'o jama tɔw fana lamɛn k'u kɛ hakililaw dɔn o bɛ sɔrɔ ka fara anw taw kan yan an bɛ baara kɛ n'o ye donc ni an n'aw fala ɲɔgɔn na an bɛna weleliw kɛ k'i se ka mɔgɔw ka hakilila dɔn na mais après an yɛrɛ dama tila ka sigi yan tuguni hali n'an bɛ don sufɛla la ka sɔrɔ ka kuma kɛ hakililaw di ɲɔgɔn ma n'an bɛn kɛra fɛn min ka taali bɛ k'o sira fɛ an ka sɔrɔ k'an kɛ mɔgɔw wele ani ɲɛfɔ k'u ye o la nka n bɛ fɛn kelen kɔni fɔ k'a gɛlɛya bɛɛ k'o fɛnkɛ dɔn na
syndicaliste a y'a kɛ fɛngɛ daminɛ a y'a dabila fɛn bɛ da tigɛ a bɛ gɛlɛya maa tɛ se ka taa muso ɲini k'a labila i ye k'i mɛn fɛn fɔ k'i bɛna fɔ ko muso ka yɛlɛma i kɛ so o bɛ gɛlɛya wala donc an kɛ fɛn dɔ an b'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an b'a dabila a bɛ dabila ni hakilila dɔ ye a bɛ dabila fɛn dɔ de dira ma nka a y'a dabila ten ten tɛ k'o de la dɛ an k'o tiɲɛ fɔ fana ɲɔgɔn ye donc an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka hakɛto ɲini aw fɛ hali sisan an mɛnna sigi min na k'an kɔnɔ yanni an ka se ka wele soir ala k'a ɲɛ ka d'an ma ala k'a ɲɛ ka d'an ma Keliba nin ye ayiwa Yakuba Kantile mankan in ko ye k'a dabila ten Sénégalais o tɛ wuli ka ko ɲini k'a dabila ten fo fɛn dɔ ka don o da o tɛ bagatɔ ka kuma ye sa ka jɔjɔ o da k'u jaje Keliba nin ye kuma tiɲɛ ye koyi ni wulila fɛn nɔfɛ i m'a bɛɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ye mais fo fɛn ka d'i ma i bɛ min fɔ ayiwa i kɔmaw ye koyi bɛnkanw olu ka se ka lawaleya a bɛ lawaleya cogo min a kan ka lawaleya ka bɛn waati minnu ma n'olu fɔra n'o dɔnna o waati kɔrɔ minnu fɔra n'olu tɛmɛna Keliba ninnu bɛɛ ye tiɲɛni de ye jamana kɔnɔ n tɛ se ne kɔni bolo transition nana n tɛ se ka foyi kɛ n bɛ se ka min kɛ o de ka élection kɛ n bɛ se ka min kɛ o de ka jamana lakana Keliba a banna 1.1 trait a tɔ bɛɛ a gouvernement kɔnɔ mouvement ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛbagajɛkulu minnu bɛ démocratie nɔfɛ u bɛ na ni min ye bi a y'olu makɔnɔ Lasinɛ bɛ jara ale ye kɛnɛ sɔrɔ an ka foli ba ye président i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ alihamudulilayi denbaya alihamudulilayi nba Lasinɛ an bɛ fɔ an bɛ waleɲuman dɔn o waati o waati wele mana bila i ma radio fɛ tura tɔgɔ la wa a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ jamana ko don bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don foli b'i ye sɔgɔmada in na kɛnɛ b'i bolo bisimila. Ka Keliba yɛrɛ fo a bɛ fo ka Oyi fo kosɛbɛ donc foli belebele yɛrɛ radio ɲɛmaaya so walahala Isufu an bɛ se k'a fɔ hali bi an bɛ seli la awɔ parce que an kun bɛ seli hukumu kɔnɔ o da kɛ n famara dɔɔnin walahi donc n bɛ n profiter occasion na ka a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an bɔra seli min na sisan awɔ ala k'a kɛ hɛrɛ na ala sɔnna ala k'a kɛ sini kɛnɛya amina yarabi san kɛmɛ ɲina an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ ala k'an ka jamana basigi amina yarabi ala k'an ka jamana basigi wala o folikan de tun bɛ fɛ ala kɛ ayiwa président ala k'aw yɛrɛ mɛn an kɔrɔ ala ka mouvement mɛn a ka wuli ka jɔ la min ye ayiwa démocratie ka kokɔrɔma don démocratie Keliba président an bɛ yɔrɔ min na ko bi lɔgɔkun fila in kɔnɔ a fɔra ko ni seli banna k'a bɛ daminɛ koyi ayiwa ko caman daminɛna min ye grève ye min ye UNTM bɛ yen u ka wuli ka jɔ wa président aw yɛrɛ ye mouvement ɲɛmaaw ye wa nin bɛ ayiwa gɛlɛya min don jamana kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ se ka mun de fɔ an ye nin mouvement in kan bi. Isufa a gɛlɛyara awɔ mais ko mana gɛlɛya cogo cogo solution bɛ sɔrɔ a la awɔ Isufa jamana mara ne delila k'o fɛ yɛrɛ a tɛ ban awɔ jamana mara tɛ ni wulila sɔgɔma mun ma ni ci kunna dɔrɔn i b'o kɛ walahi o tɛ jamana ka bon ma donc jamana mara awɔ i bɛ don de ɲɛ sigi c'est-à-dire i b'a fɔ bon san 10 natɔ awɔ n bɛ fɛn jumɛn de kɛ pour que mɔgɔw kana kɔlɔlɔ sɔrɔ don n'a natɔ awɔ n bɛ n positionner cogo di pour que ni problème ɲinina problème wulila an ka solution sɔrɔ a la awɔ mais ni jamana tɛ mara o hukumu kɔnɔ fo jamana ka mara nun dungo kɔnɔ awɔ ou bien jamana ka mara ni wulila dɔrɔn bɛ mun kɛ an bɛ bila problème kɔrɔ kosɛbɛ donc o de fili bɛ maliyɛn dirigeant sɔrɔ kosɛbɛ a bɛ fɔ mun ma u tɛ kɔn ka ko kunbɛn awɔ mɔgɔw bɛ to k'a fɔ fɛlɛ bɛ don awɔ o tɛ wuluden namɔ walahi o t'o don ye donc o de b'a to kuma caman an b'an yɛrɛ sɔrɔ nin gɛlɛya sugu nin kɔnɔ kosɛbɛ n'i ye UNTM ka grève fɔ awɔ Isufa mɔgɔ caman bɛ jigin UNTM na ka sɔrɔ u m'a ɲini k'a ɲɛ walahala ne cɛ dɛ n'i tɛ ko ɲɛdɔn a ka kan i ka s'a sun kɔrɔ awɔ n'i tɛ ko ɲɛdɔn
a ka kan minnu bɛ ko cɛ mais i ka s'olu ma k'olu ɲininka olu de bɛ se k'e bilasira mais n'i t'a kɛ bɔlɔnkɔnɔ kuma ye ou bien n'i t'a kɛ nin dungɔ kuma ye a b'i na ko bɛ kɛ solution la mais e bɛ problème tɔ envenimer de parce que minnu confronter don a problème na bi olu de b'a dɔn degun b'u kan olu de b'a dɔn kun min na u taara grève la INTM filɛ nin ye intellectuels de don syndicalistes minnu don u n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ de tɛ se ka kɛ syndicaliste ɲɛnama ka sɔrɔ i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ni problème ye Mali sɔrɔ bi a bɛ INTM sɔrɔ a bɛ malien bɛɛ sɔrɔ mais INTM ka laɲini bɛɛ b'a dɔn bi u ka laɲini ni lakika don Isufu an bɛna mun f'i ye depuis lawale la an bɛ to k'a fɔ ko mɔgɔ ka n'i kan sɔsɔ an bɛ to k'a fɔ kini ni mɔgɔw bɛnna fɛn kan i kana fɛn bɔ a ma Isufu mun y'an se nin kɛnɛ kan moi je pense que question de kan ka poser mun y'an se yan très bien janvier la kana février la INTM kun ye baarabila kɛ o baarabila kɔnɔla la gouvernement ser'u ma i yɛrɛ b'a dɔn hali o fɔɲɔgɔnkɔ kun cayara maintenant u ye sigi ka fɔ kɛ ni sigi ka fɔ ninnu bɛ kɛ très généralement cɛkɔrɔba jolen minnu delila ka baara kɛ administration kɔnɔlen ani an ka dugu bonda tigiw se bɛ k'olu de ma olu de bɛ sigi don kulu dɔ kɔnɔ o kulu de bɛ bɛn ka c'est à dire ka kuma ɲɔgɔnya kɛ UNTM ni gouvernement ni ɲɔgɔn olu ye mɔgɔ mafalenbaw ye donc olu cɛkɔrɔba sijew nan'u sigi UNTM ni gouvernement u bolo nɔ bila papier de la o papier de kɔnɔ a fɔra ko UNTM ka grève sonsori k'u ka laɲini k'a bɛ sabati mais n'i y'o fɔ mɔgɔ déjà a b'a bolo jigin n'i y'o fɔ mɔgɔ déjà a b'a fɔ an ka ko ɲini fura sɔrɔla la maintenant u kun ko de ko ninnu bɛ waliya à partir du mois de juillet mois de juillet surunyara parce que an bɛ kibaruyaw si o UNTM mɔgɔw sɔrɔ ma an bɛnna ko k'a ko bɛ cogo di u ma fɛn fɔ donc le fait que u ma fɛn fɔ INTM fana jateminɛ bon est ce que ninnu bɛ fɛ k'an ka fɛnw lawaleya est ce que an bolo nɔ bila sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko PV de conciliation est ce que a ka d'u ye k'a lawaleya donc INTM fana y'a ka tɔndenw la motiver k'a f'u ye olu ɲɛ bɛ nin ko la olu dalenba tɛ nin ko la Isufa o de ye ko lawaleyabaliya o de y'an sigi nin kɛnɛ kan donc Isufa mais mun yɛrɛ bɛ ne ɲugun kosɛbɛ n'i bɛ jamana sanfɛ ko dɔ bɛ yen a bɛnnen tɛ autorité la ko dɔ bɛ yen ni autorité tora k'a kɛ mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ ye mun ye e min kan ka kɛ misaliya ɲuman ye i bɛ kɛ sababu ye i bɛ mɔgɔw ɲugu i ka baara la o de y'an bila nin minɛn kɔnɔ ni INTM bɛnna bɛnkan kan a ma bɛnkan lawaleya o lawaleyabaliya de y'an bila ni minɛn kɔnɔ président i bɛ deli k'a fɔ tuma caman ɲɛmɔgɔw k'u tɛ ɲɛbila kɛ n'an dun b'a ye jamana kɔnɔ waati bɛɛ ateliers bɛ yen réunions bɛ yen conférences bɛ yen a bɛɛ ye de ka sini ɲɛsigi a sɛbɛnw de tɛ ta ba la wa walima marabagaw t'u jate de a bɛ kɛ ten dɔrɔn wari de kama PRDM bɛ sara o de ko don wa Isufu an bɛna kuma dɔ fana f'i ye a tɛ bali la parce que i yɛrɛ ye kunnafonidila jolen i bɛ ko caman kalama Isufu an ka ɲɛmɔgɔw filɛ nin ye i b'a dɔn u tɛ sɛbɛn kalan non u tɛ sɛbɛn kalan c'est à dire même n'u ye techniciens bila ka baara kɛ a document bɛ kuru ye a ka galo ka temps ta k'a fɔ k'u bɛ document ninnu ta k'a fɛsɛfɛsɛ o problème kelen hali u b'an yɛrɛ bila tilefila baara minnu très bien problème filanan bɛ bɔ justement voilà problème filanan fana ye mun ye très généralement ni mun nana ale bilara mun nɔ na au lieu que k'o ka fɛnw ta fɛn minnu ɲana ka baara kɛ n'o ye o b'a fɔ ko non k'ale bɛna a dama fɛn dilan yɛrɛ donc chaque fois aw bɛ bila retard la chaque fois résolution minnu kan ka ta k'u lajɛ o résolution tɛ ta k'u lajɛ Isufu o de b'an bila ni problème kɔnɔ jamana mara jamana t'e ta ye jamana ye bɛɛ de ta ye ni e nana i fɔra mɔgɔ min kɔ n'u tun ye baara ɲuman min kɛ ou bien o document ɲɛnamaw produit k'a bila e bɛ ka baara kɛ n'o ye e mun bɛ mara la bi a b'e de kunkɔrɔ ta wa ou bien a b'e kunma sɔn a b'i kunkɔrɔ ta de moi je pense que a b'i kunkɔrɔ ta de e dun ka laɲini ye mun ye pour que i ka baara kɛ i bɛ taa don min na ko tare bon maintenant e yɛrɛ mɔgɔ min nɔrɔ bila i jugu tɛ an bɛɛ bɛ jamana ko la jamana ye bɛɛ ta a ko ça te gêne a ka gafe ɲɛnama minnu bɛ yen a ko ye baara ɲɛnama minnu boloda pour que k'a continuer parce que an yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko État ye continuité de ye donc dɔ bɛ taa dɔ bɛ na aw bɛ se ka ɲɔgɔn ka baaraw da Isufu c'est ce qui fait que
résolution ko kuma ni o fɔ i yɛrɛ bɛna hakili jigin denni na dialogue national inclusive kɛra a donni kama résolution mun bɔra a kɔnɔ même mɔgɔ minnu ma sɔn ka taa kɛnɛ kan olu ko k'olu yɛrɛ résolution kɔnɔ u y'a fɔ mais hali fanga man kunna bi ko kungo ko dialogue fɛn dɔw ɲana k'u b'olu ta k'olu don ba la pour que jamana bɛ se ka bɔ cogo di Isufu a kuma a bɛ cogo di bi a ma bila poubelle kɔnɔ donc an ka assise ninnu inconvénient de donc n'a kɛra a résolution tɛ ta ba la donc n'a tɛ ta ba la jamana bɛ kɛ tan de jamana dans 30 ans an bɛ mun kɛ a bɛ fɔ depuis sisan jamana prospective 2050 a bɛ fɔ depuis sisan a gafew Isufu n'i y'a gafe ɲɛnamaw dilan ni Ala ye san 50 compte jira an na i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu sɛbɛnna a kɔrɔ lakika don Isufu même an ka rébellion de dɔ ye nin sɛbɛn a mɛnna a mɛnna ko n'an m'an janto ko sali bɛna ɲagami donc très bien a tɛ ta ba la même il faut voir an ka énergie ko filɛ nin mais Mali kuranko bɛɛ b'a dɔn ko avril ni mars ni avril kɔni problème bɔra mais maintenant hali autorité transitoire nalen olu ye mun de kɛ pour que k'a bali donc n bɛ fɛ k'i ka kuma de sɔn ji la kuma ninnu bɛ fɔ u t'u ta ba la mais ko ninnu tabaliya ba la a bɛ jamana tɔ coron a tɛ se ka jamana bɔ dingɛ donc c'est ce qui fait que an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ problème kɔnɔ i ye mun fɔ mouvement de contestation na Isufu jamana kɔnɔ n'i ye mɔgɔ ye k'a bɔ ka to ka u ka dusukasa jira mɔgɔ si jalama t'i ka dusukasa jira c'est à dire problème de bɛna to ko dɔw de ma tɛmɛ mɔgɔw jimi sira fɛ c'est ce qui fait que mɔgɔw b'u ka dusukasa jira sinon ne delila ka kuma dɔ fɔ yan mɛn ne ko transition filɛ nin bɛɛ ka bebe de don c'est-à-dire bɛɛ de bɛ fɛ transition nin ka taa ɲɛ bɛɛ bɛ fɛ an ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ bon mɔgɔw bɛ fɛ k'aw dɛmɛ aw yɛrɛ tɛ fɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ Isufu o fɛnɛ ka gɛlɛn c'est ce qui fait que mɔgɔw y'u muɲu mɔgɔw sabalila mais les gens ont compris que vraiment ta ka mɛnɛ comme on le dit si ta ka bɔ mais sinon kalo kelen kalo fila Isufu an bɛ radio so de la n'i bɛ kuma fɔ kuma ka kɛ lakika ye Isufu bibi na o ma nimisa i bɛ ka tali la moi je pense que a bɛ ɲini kana kɛ nimisa ye dɛ a bɛ ɲini kana kɛ nimisa bon vraiment n'a sera o yɔrɔ ma o b'a jira k'a fɔ laɲiniw ma sabati kosɛbɛ vraiment président an y'a ye o kɔnɔna la min ye wulikajɔw daminɛlen kɔrɔ ko gouvernement fana ci la ne ma se ka nin faamuya dɛ gouvernement tun tɛ se ka remanier ka dɔw to u b'a fɛ ka minnu kɛ k'olu kɛ mais ka ci bɔgɔbɔgɔ ta laɲiniw yɛrɛ waati kɔnɔna la a bɛ jamanaden dɔw a bɛ maaw denw dɔn dɛ non a bɛ mɔgɔw degun parce que problème yɛrɛ kɛra mun ye a bɛ dɔw kun ɲɛna ko réaménagement bɛ se ka kɛ premier ministre kun bɛ se ka to a ɲɔgɔn dɛ o kun bɛ se ka mɔgɔ minnu bɛ falen ou bien permutation minnu bɛ kɛ parce que o tɛ b'a la pour que k'o permutation kɛ mais mɔgɔ hakili carilen dɔw ka laɲini ye mun ye olu ka faamuyali ma olu ko premier ministre on peut le dire c'est comme si n'a sɔrɔ a imposé un kun dɔ bandaw kan donc a imposé un kun dɔ a kan mais à un moment donné certainement o kɛlen bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn faamu baara kɔnɔna la o ɲɔgɔn faamu baara kɔnɔna la donc cette fois-ci a démissionnera a bɛ comme ale yɛrɛ de y'a ka danaya kuraya ka d'a kan donc c'est une manière k'a jira peuple la bon cette fois-ci moi j'ai la main donc maintenant ne de nka danaya d'a kan cette fois-ci donc ne bɛ fɛ mɔgɔ minnu ka don a ma diyagoya n kan très bien a ma diyagoya n kan ou bien n bɛ fɛ baara ka taa sira n fɛ n bɛ fɛ cette fois-ci ne yɛrɛ ko sira don a kɔrɔ ou bien an k'o siraw don ɲɔgɔn kɔrɔ mais a kana kɛ mɔgɔ dɔ de bɛ dibi la o de b'a fɔ an ye karisa ta mɔgɔ dɔ de bɛ dibi la o de b'a fɔ a ye nin baara kɛ ou bien mɔgɔ dɔ de b'a fɔ a kana a sɔn mais a kana sɔn donc c'est comme une manière de montrer donc sisan fanga b'an bolo an bɛ se k'a gérer cogo min ka d'an ye ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ka pression t'an kan donc o kɛra mɔgɔ caman ka faamuyali cogo ye mais Isufu ne yɛrɛ fɛnɛ ka faamuyali cogo la moi je dirais que c'est un avis d'échec. Donc il va y avoir déjà transition manga manga cha, transition kuma manga cha. Et kalotan le segi. Il y a 9 mois que. Et n'a pas premier ministre wera tuguni. Supposons que ni premier ministre wera kunana, on te deux premier ministre en 18 mois. Heureusement qu'il allait de reconduire. Donc il va y avoir quelque part. Faire nos belles faire notre marché. Ni ma ira. En sigilé nos fins de là. En te ferme tout do. Souvent ni ma ira. Fanga niveau la ko be ko mun degelen no citoyen lambda la mais analyse simple la ni b'a yira k'a fɔ
ninnu ka minɛ a ma redresser minɛn da jɛgɛlen don u bolo minɛn da jɛgɛlen don u bolo donc laɲini foyi ma sabati PM ka reconduction ne b'a bila o minɛn de kɔnɔ alors que 9 mois dɔrɔn de b'u bolo pour redresser tout ça pour que an ka bɔ nin situation kɔnɔ voilà président an y'a ye mouvement aw yɛrɛ ye association ɲɛmɔgɔw ye bi politique mɔgɔw dɛsɛra bi société civile dɛsɛra bi an ɲɛ b'a la kɔni association ka ca Mali kɔnɔ mouvement ka ca Mali kɔnɔ a ma se bisa wele ka bila aw fana ma aw bɛ se min na ko n'o kɛ jamana ye wa Isufa i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na ne delila k'a fɔ démocratie bɛ i b'a fɔ ko bébé den fitinin a bɛ entretenir a bɛ kumaya f'a bɛ se taama la a bɛ boli f'a bɛ kɛ maa ye donc an b'an ɲɛ jɔ jamana minnu na bi na an b'olu citer comme exemple démocratie o m'a daminɛ bi donc an ka démocratie fiɲɛw b'a kɔnɔ an ka démocratie kɔlɔlɔ caman b'a kɔnɔ o kɔlɔlɔw bɛɛ tun bɛ se k'a redresser dɔɔni mais pour que olu kɔlɔlɔw kun ka redresser a kun ka kan minnu bɛ politique bonnakun kan c'est-à-dire ou bɛ association ninnu kɔnɔ a ka bɔ a ka to ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye fanga maracogo kan a ka to ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye jamanaden ɲumanya yɛrɛ kan a ka to ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min mais ni démocratie m'a bila o minɛn kɔnɔ fo ka démocratie kɛ dɔrɔn ni fanga de sera fanga de bɛ ɲini yɔrɔnin kelen ne ma hali fanga bɛ ɲini ko juguya parce que certains pensent que démocratie dɔrɔn fanga ko dɔrɔn non fanga dɔrɔn tɛ Isufa aujourd'hui an ka intégrité territoriale menacelen don donc ni jamana b'o la démocratie appliquer ka gɛlɛn il faut voir aujourd'hui état de droit ni mɔgɔw ka hakɛ tɛ d'u ma donc on peut dire que démocratie donc démocratie la o fɛn ninnu caman de bɛ démocratie même liberté d'expression pour que mɔgɔw ka kuma mun b'u kun n'u kan cɛ bonya ni karama kɔnɔ o bɛɛ bɛ démocratie fɛ mais aujourd'hui n'i y'olu secteur caman jateminɛ bi an ka démocratie la dankaralen n'olu caman na donc an sɔnni sigilen don élection de kan o élection n'u yɛrɛ filɛ nin ye hali o labɛn minɛnw taman donc il se faut aujourd'hui moi je ne dirais pas que mɔgɔ kuraw kana politique bonnakun kan mais moi je dirais quand même il est temps quand même que c'est-à-dire alternance ça veut dire quoi minnu mɛnna fanga bonnakun kan denmisɛnnin ko tɛ cɛkɔrɔba kun tɛ mais souvent maakuraw fɛnɛ ka na très bien ɲɛdaw ka falen justement maakuraw fɛnɛ ka na an k'olu fɛnɛ bila à l'œuvre pour que k'u juger donc je ne suis pas contre que k'a fɔ ko ka maakɔrɔw bɛɛ bila kɛrɛfɛ non maakɔrɔw bila expertise mun b'u la même n'i y'a mɛn kuma démocratie kan bi olu de lahɔrɔma don n'i y'a mɛn kuma démocratie kan olu de y'a cɛsiri n'a fɛnw donc u ni moi je crois ɲɛdan kuraw pour que an sago ɲɛda kura bon Isufa Mali kura ko man di ye parce que pour que Mali kura ko man di ye parce que Mali kɔrɔ tɛ yen vraiment j'ai compris mɔgɔ dɔw de fɛnɛ nalen don tilegan kelen fɛ ka na don mɔgɔ kunna ko Mali kura a bɛ na y'o fɔ sa bɛɛ bɛ boli ka t'u nɔfɛ ou bien ko k'a fɔ ko refondation e bɛ mun refonder quelque chose que tu n'as pas fondé e b'o refonder cogo di donc ne bɛ se ka terme faamuya la Mali ɲɛsira kura ou bien Mali ɲɛtaa kura mais Mali kura refondation vraiment olu terme man di ne ye kosɛbɛ c'est comme ça veut dire quelque part an bɛ fɛ k'a jira fɛn fɛn kɛra depuis Mali sigira fo ka na se bi ma k'a si ma ɲɛ Isufa ça aussi c'est grave fɛn bɛɛ se ka tiɲɛ très bien président ali bi ɲininkali kɔnɔna la an y'a ye bi gouvernement kura min bɛna sigi aw ye mouvement ɲɛmaaw ye an mago bɛ gouvernement jumɛn na bi on parle du gouvernement d'ouverture on parle du gouvernement de mission on parle de ceci cela bi an mago bɛ gouvernement jumɛn na ka jama cɛ k'a feere a kɔnɔ walima a ta ci la Isufa u yɛrɛ ka laɲini na déjà u yɛrɛ ko gouvernement un gouvernement d'ouverture mais ni ko y'a dan très bien sinon ni ko y'a dan ne yɛrɛ ma moi j'aurais bien voulu que ça soit un gouvernement de mission parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi na an mago bɛ mission commando yɛrɛ de la an ye 9 mois tiɲɛ Fufalaku mais Isufa 9 mois tiɲɛni nin a ma bali ne la parce que moi ne delila k'a fɔ yan n ko programme d'action gouvernementale premier ministre mun présenté nka programme bonyara kojugu donc ye fɛn dɔw fɔ wagati n'a fɛn kalama n tɛna n'olu détail bi maintenant filanan mun y'a to a ma bali na Isufa
ko histoire bi yan de pour que ka adamaden kunnafoni k'i hakili lakunu pour que fili dɔw kɛra i kana don fili kɔnɔ. Cheikh Modibo Jara nana an bɛɛ ɲɛna a taara mɔgɔw cɛ fan bɛɛ kana ko technocrate ko technocrate de bɛ se ka Mali gérer ko technocrate de bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la a wagati a fɔra ko il faut faire attention e tɛ se ka gouvernement sigi ka sɔrɔ politiciens t'a kɔnɔ a ma mɔgɔ lamɛn Isufu o gouvernement ma ci donc je crois que o ɲɔgɔnna de kɛra mais Isufu a yɔrɔ dɔ bɛ mɛ n sɔnni sigi o kan c'est à dire k'i sigi i fɛ ka politiciens lasigi lagosi ko doctorat bɛ n bolo professorat bɛ n bolo nous on est technocrate non Isufu o tɛ. Il n'y a pas plus technocrate qu'un politicien. Un nulard, c'est-à-dire doniate moron kungolola. Il sait qu'à politique. Les politiciens sont technocrates. Ils connaissent le pays où ka cible la fin politique bara de camp. Mais ben ni ka professeur ni ka docteur e be mun don ka temo loka. Donc au fil de mo soro. Les gens au lieu d'avoir le courage ka ta politique au bout si ko bureau ko na non est technocrate a don ta boto o be poste ni ni fa no be bla poste be mo se ka ke parce que politique ɲɛdɔn u tɛ jamana tabiya dɔn u tɛ jamana bɔcogo dɔn ɲɔgɔn i sufa o fili de bɛ mɔgɔ sɔrɔ o fili de ye Mokutawari ka mɔgɔ sɔrɔ u nana ils ont voulu mettre tous les politiciens à l'écart a bɛ cogo di bi u politiciens dɔw yɛrɛ bɛ ka wele bi u ko k'u tɛ taa Mokutawari lamɛn u y'a fɔ mais depuis au départ pour que aw kun t'u sigi ka kuma n'u ye pour que jamana bɛ taa cogo min na k'u ka don gouvernement na pour que an ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ a ma kɛ maloya a ye mɔgɔ minnu négliger a filɛ hali ne yɛrɛ dɔ lamɛn sɔrɔ ko premier ministre olu wele k'olu ko k'u tɛ taa ça fait mal wallahi au départ aw ma s'u ma dɔrɔn aw ka jɛ jamana ko de don an bɛ transition de kɔrɔ pour que jamana ka bɔ ɲɔgɔn na a ma sigi politiciens ta ma bila o de ka minnu b'u sigi so politiciens do ta politiciens do ta moi j'ai dit que a ye na politique kɛ démocratie ye politiciens de ta ye u bɛna ye sisan politiciens de bɛna tila ka don gouvernement kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma u bɛna se k'u jeni yɔrɔ fɛ a ko mais Isufa ko ni ɲuguna yɔrɔ ye mun ye an ye 9 mois perdu pour zéro parce que mɔgɔ ma lamɛn donc sinon olu kan k'u inspirer Cheikh Modibo Jara erreur min kɛ an tun tɛ bi ni minɛ ni mun b'a sɔrɔ sisan transition bɛ ka taa ɲɛfɛ f'an bɛ élection cɛma kosɛbɛ président dɔ y'a yira n na k'a fɔ Mali an bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn na n'an ma se problème yɛrɛ ma problème bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi o de ye secteur secteur jamana kɔnɔ bɛɛ n'a taabolo don bɛɛ n'a ka tabiyaw don maa m'olu bɛɛ to yen ten ka mɔgɔ wɛrɛw cɛ ka taa cɔn olu kan k'u ka se ka jamana ko ɲɛnabɔ a bɛ se ka kɛ wa. a ka gɛlɛn parce que problème yɛrɛ ye mun ye Mali yɛrɛ ka a to fɔlɔ ye c'est à dire an bɛ se k'a fɔ fɛn min yɛrɛ Mali diya ye o diversité c'est à dire secteur ka bon mɔgɔw kunkilennaw ka ca mais Isufa o fɛn sugu ninnu filɛ nin ye i b'a dɔn n'o utiliser a ɲɛ ma o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la i b'a dɔn Mali furadama o de y'an bɔ nɔgɔ la c'est à dire an ka ca an bɛɛ b'an damakulu la ou bien an bɛɛ bɛ bɔ kabila an ka kabilaw tɛ kelen mais an bɛɛ bɛnnen kun don an bɛɛ bolo kun bɛ ɲɔgɔn o de kun ye Mali diversité i b'a ye mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn dɔn n'aw jamu fɔ ɲɔgɔn dɔn aw bɛ ɲɔgɔn takineli daminɛ o de kun ye Mali diya ye mais Isufa mɔgɔ n delila k'o fɔ a mɛn i b'a dɔn mɔgɔ de fana bɛ bi na olu de bɛ fɛ u ka tiɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ la mɔgɔw bɛ yen bi olu fana ka laɲini de ye Mali ka dafiri mais ni Ala sɔnna ma a tɛ dafiri président o bɛ dan sigi bi ta la waati n'a ka waati y'an koro kojugu foli ani kumakan laban. ok d'accord Isufu an tɛ sɛgɛn toujours vraiment foli ladala foli vraiment radio ɲɛmaaso vraiment an tɛ sɛgɛn o foli la an tɛ sɛgɛn an b'o fo toujours Isufu k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka Keriba fo ka Owe fo kosɛbɛ ka MPCD militant cɛna muso bɛɛ lajɛlen ka Malien bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna Jara yɛrɛ fo bulo a bɛ fɔ Jara bulo a bɛ fɔ an bɛ yɛrɛ fo président wale ɲuman dɔn kosɛbɛ Keriba Samake waati y'an kun bi sɔgɔmada in na micro juru Keriba Samake Yusufu Kone Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awo Traoré aw k'an bɛn sini inchallah bi ta an ma ɲɔngiri a kan wele k'an sɔrɔ 77 16 65 17